Eba le wani flabo malikono ani malikoka ani fen soromana anga pien suru srawfe anga foli boye ani ni watina fen be ka an lage anga bololo srawfe foli boye kokora ka yirala ka fo ni aka jemkan wati sele jemkan be sigi awye juma abalma ke musa temine fe na fo jemkan yere to ko anko minye jama kudi nala sona amena sigi o kenele kan wala saka se ka masala bena boli ina fa o ba kalama ni wati na ko ni am se ka fo kuna foni o ye fly premier ministre gena premier ministre kura segena maiga tara maiga nana donc ni wati na amena na foli blawe ka fo ni bina kanga babu fly amena na kuma mika ni wati ngono jamana kono nala sona anga ma wolele o ye ma fly no folo o konte ma dogole anga plateau inga sabula ni jatemineke anya technicien o lu kumolo koni amena fereke ola donc o la mindale o ye flagay ni wati na ana solalité fakateli ngabo ye ya kumolo ngona leba atamatama amba fo ni wati na bora no an reka chokoroba me amel sirbe alebe platform ni kono platform politique ni kono o kuma la sela amse ka fo anko mali ale o kuma la sela ani ale fana bambolo kolo ando na sigi na la sona ka hakli jagaboke ka hakli fale ke jamana tabolo ka ni fo jamga area fotogoni jama olu kodi na la sona dabna do la sabula ni wati na dogolente machila ka fo premier ministre ni ye docteur Sougol Kokala Maïga ye ale koni ye meeting badoke ni ye samedi do yi CCB kono meeting ni aye kuma fo meeting ni ta kelen bunyakula nga kuma fla o koni bora meeting konna na min amse ka fo akele na fo adaye fala ko bitige mo koni bora fambe kanyira ka fo ni wati ni sera ko kuma nu gelera ko ni jatemineka ale gouvernement nyamai ko ajoro ko anamanga ko akapla o sigate kono anya ye conseil des ministres mu kuna ke minye kunu kardo aywa ayira ka fo ko obora ama yani 19h ke e ko anga telesoba oluma édition spéciale ke wa ko ka yira ka fo premier ministre ko ale bora joro la wono ngoni na anya ye premier ministre fana ko be lamin neni anya chama anya metro ni ka fo ale bora ale fana ya meta make la daiwa sabula ale ba be metere law ati sarala nana sona dabla dun na ka wala bi ayera fana ka fo minye able mai ho min nya anoro blake minye akabana wati ko otalaka bla ala donc c'est ça me ka fo e ko mali bete général taiwa général d'armée général corps d'armée au ber de CNT général président général présidence général défense général que la généralisation comme ça na la sona davina do ka wala le pour que familiali o lu ka se ka soro ala chokomi donc ni wati na antna murume basukana ni enfin amen nam dagul nga polo bi bolo yana nga do babu kono ka jamafu o li jarani o la mel bra ko lu befu ko sobe ka irula jamana nyambe de tay ni jamana kun ko be fo mankan ka keni dusu yi jamana kunko ani jamana ka tanye u be ñon fe ni mo ya cogo do amba au fo sirnu au delà au be mo wele ku ni ka fela ni mo yo hakli sikama ku miyama u ba famia u kakan ka famia ka fo be jamana ka nye trade fe on fana ka bara wode wada to an ka jekulu a tɔgɔ an ko mali an ma dɔwɛrɛ fɔ an tɛ an kun fɛ mɔgɔ n'i bɛ mali de kama i bɛ mali ka taaɲɛ de kama mali ka bɛn de kama mali ka kelenya de kama awa anw ni bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ sa awa mun ka d'an fana ye an b'o fɛn f'i k'a faamuya parce que i bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ o tuma aw ni ce aw ni baraji aw lamɛnbagaw an bɛ dɔw kɛ an bɛ mun fɔ a ka bɛn tiɲɛ ma an bɛ mun fɔ a ka se k'u sɔn hakili la n'u b'a fɔ ka hali anw yɛrɛ sɔn hakili la awa an ka adresse n'an ka fɛnw bɛn b'aw bolo yan nɔ u bɛ se ka tɛmɛ aw fɛ k'an sɔn hakili la merci bien merci n'o de fɔ n ko cɛkɔrɔba ka ɲi denmisɛnninw cɛla nin waati na ne ni n ka fulakɛ a mana kɛ cogo o cogo peut-être ni fili yɛrɛ la cɛkɔrɔba n'an dɛmɛ walasa an ka se ka an ka se ka sira juguya ta sabula bi jamana in kɔnɔ kuma gɛlɛyalen don dutusi wɛrɛ kilimɛtɛ kuma min bɛ se la Lamine daburu ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka don yan'an ka don babu kɔnɔ an b'a fɔ awuzubilayi mina sitani rajim m'an sinsin ala tɔgɔ barikama in kan ale min ye bi yira
an bɛɛ la kan an sɛnsɛn ka se nin kɛnɛ kan n bɛ n ko debatɛri fo an ka cɛkɔrɔba Sidibe n b'a fo kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ n bɛ jeliba bɛɛ fo k'an lamɛnbaga bɛɛ fo nin waati la n bɛ segin a kan jamana jɔ don hakilinata di don fili bɛ se ka y'a kɔnɔ mɛ a dabɔkun t'o ye n b'a fɔ mɔgɔw ye u k'o faamu k'a fɔ n'Ala sɔnna ma n'an jɛra ka hakilinata di ka tɔmɔta tɔmɔ la a ka ca Ala fɛ an b'an ka faso bɔ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ an sigikun y'o ye bi an sigikun ye ka yira mɔgɔw la k'a fɔ bɛ min ye an bɛ se k'a fɔ invité dɔw ma kɛnɛ sɔrɔ i n'a fɔ ladara ko an bɛ deli ka mɔgɔ minnu ta min ye Amara Bacili ale tun kan ka na kɛnɛ in kan nka ka kɛɲɛ ni a y'a yira k'a fɔ musokɔrɔba fariganen don kabini surɔ o tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la fo sisan an b'a fɔ Ala ka nɔgɔya d'a kan ye min ye M5 yɛrɛ cayara sisan an b'a fɔ Tana Sogɛl Tana Imam Jara olu fana an ye weleli kɛ olu fana ka mɔgɔw kan ka na kɛnɛ kan walasa k'u ta fɔ ayiwa olu yɛrɛ ko bɛ segin k'an wele nin t'olu wele ko fɔlɔ yɛrɛ ye waati o waati n'an y'olu wele ko ka na u b'a fɔ u bɛ na mɛ laban na u ti ye an ye wele kun olu yɛrɛ kungo bɛ segin ma kɛ ka ma ka kuma fɛ nka u ma se ka kɛnɛ sɔrɔ donc bi an ni Lamini ni an ka cɛkɔrɔba Ahmed an n'u na jɛ ka baro kɛ bon mon père nin waati in na an y'a ye an bɔra ka fɔ kunun a yira k'a fɔ décret dɔ kɔni bɔra sariyasen bɔra min ye président de la transition fɛ k'a yira k'a fɔ min ye premier ministre ale ka baara ale b'a ɲɔngiri ye sabula yan'o cɛ an y'a ye premier ministre kun bɔra min ye CSCB la o don a ye kuma caman fɔ baro senfɛ min ye jamana yɛrɛ taabolo transition nana rectification ka na fo min ye transition filanan ye an bɛ fɔ mini gouvernement formé la nka a ye kuma caman fɔ min ye finitigilakaw ka baara walasa ka se ka Kidal ko o ta cogo min Faransi gɛnna cogo min o ni CEDEAO a ye nin kuma bɛɛ fɔ nka kuma dɔw bɛ yen a da sera o ma o kɛra gɛlɛya ye sabula a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ san 2 bɔ côté sara la gouvernement na ka bɔ o la ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min ye an bɛ se k'a fɔ EJ ko o sigi waati ko jamanadenw tun ye kuma minnu kɛ ka fɔ hakilina min kɛ ka don sariya kɔnɔ ko o sariya sera olu ma maga la nka a selen wasabulon na ko min ye maaw ye minnu bɛ fanga kɔrɔ mɔgɔw ni minnu yɛrɛ tun tɛ fanga in fɛ ko olu bɔra mɔgɔw kɔkɔrɔ walasa ka se ka yɛlɛma caman don la ka a sariya ka kɛ o sago ye ko o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko min ye kalata ça veut dire parce que waati min kun bilala min ye 26 mars o tun kan ka kɛ sababu ye ka dan siri cɛmancɛ fanga na ko ale yɛrɛ y'a bolonɔ don min kɔnɔ ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ a ma sara a la a débat ma kɛ gouvernement na ko a ko kɔni nana kɛ tan anw y'a ye cogo min bɔlɔlɔw ni jabaraninw na ale fana y'a ye o la ten bon a y'o kuma minnu fɔ ta kɛra Forobabugu la an y'a ye mɔgɔw bɔra fan bɛɛ ka i yɛrɛ ka taa fo ka taa ekɔlidenw yɛrɛ labɔ kalansow kɔnɔ ko ka marché ka yira k'a fɔ ko premier ministre k'a ka walan sɛmɛ bon ni nin kɛra ni ɲininkali saba minnu mɔgɔw b'u ɲininka a ye kuma minnu fɔ tiɲɛ b'a la wa tiɲɛ t'a la munna bi maa wulila k'a fɔ ko a ka jɔyɔrɔ bila ka kɛɲɛ nin ko ye est ce que an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya de kɛra sababu ye bi peut-être premier ministre ni président ma se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ a fana nana nin ko ninnu da bɛɛ la an bɛ se ka mun faamu a ko la fɔlɔ yanni an ka don a bilali ma. n cɛ ni baraji premier ministre ka nin wale in an ko Mali an ye hakilina min sɔrɔ a la o ye k'a fɔ a gɛlɛyara san joli joli i ni mɔgɔw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ san joli joli i ni mɔgɔw jɛra ka baara dɔw bolo da san joli joli mɔgɔw fana dara i la k'i fo i ka baara kɛlen na ni ko sera fo nin yɔrɔ la mɔgɔ minnu y'i fo mɔgɔ minnu y'i tanu n'i bɛ olu bonya i bɛ kuma cogo dɔn n'i b'o olu bonya kuma jugu fɔlɔ fɔlɔ bɔra da puisque kuma jugu bɔra la i b'o i janto o façon na a kana kɛ anw ye mun reproché a la nin bɛɛ kɛra k'ale to sigilen nin bɛɛ kɛra ale m'a fɔ n ye baara dabila
nin bɛɛ kɛra a bɛ jɛkulu min yɛrɛ la a m'olu lasigi ka f'u ye nin ni nin bɛ sen nɔ o tɛ bɛnɛ ne ma aw ye mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun bɛ se ka aw représenter faamaw kɛrɛfɛ n'o tɛ ne bɛ n pan fɛn o fɛn tɛmɛna yanni lamara problème ka na e ye décret signé décret ma appliqué ni jɛlenya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ni e yɛrɛ ka esprit de responsabilité de y'i bila i ka décret signé a ma imposé i kun a ma diyagoya i kun mun b'i ɲɛ i bɛ s'a ma ne ye nin décret signé nin don a tun kan ka kɛ tan nɔ ne m'o ye a kɛra cogo di tubabuw b'a fɔ ma o ye franchise ye o ye sincérité ye o ye courage politique ye ni e m'o si kɛ y'i man kɔ a kan k'a mara kɛrɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ rancune k'a kɛ i n'a fɔ i y'a kɛ marifakisɛ ye a ci tuma min na se i b'a ci o tɛ responsable ka baara ye a tun bɛ se ka nin problème poser kabini bi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali anw tɛ bɔ a kalama mais n'a ye don dɔ de kɔnɔ don min ko bɛ kɛla min man d'ale ye ou a bɛ kɛla ale yɛrɛ la ka sin ten nɔ ka a kisɛ ci ka dunan bɛɛ braquer an kan a mi miiri o ma a mi miiri anw ma a mi miiri mɔgɔ minnu y'a bila yen u tɔgɔ la n'a tun y'o bɛɛ kɛ an tun tɛ se nin ma o de y'a to an ka analyse la a tun ka ɲi a sera yɔrɔ min sisan nɔ ale ka walan bila o kɛra anw ka analyse ye a koɲa la. Ok, d'accord, yanni n ka kuma sigi ma Lamine Makoba ya min y'a mɛn ale y'a jira k'a fɔ olu ka analyse la c'est à dire ni kun fɔ tɛ nin waati ye parce que espace tun b'a bolo peut-être ani président ka se ka kuma kɛ a ye kuma mara mais n'i ye jateminɛ kɛ fɛn fana est-ce que an tɛ se k'a fɔ premier ministre ka bɔli ninnu peut-être a ye nin kuma fɔ nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye hakili jiginna ni mɔgɔ hakili b'a la waati min a ye muso bisimila palais la waati min bateau Tɔnbukutu attaquera n'a fili o kuma o kɛnɛ kelen kan a y'a jira k'a fɔ finitigilaka dɔw bɛ yen minnu bɛ ka infiltration kɛ M5 kɔnɔ walasa ka se k'u farafara o kuma mankan kun cayara maa yɛrɛ kun y'a miiri k'a fɔ ko kun na bɔ o waati o ma bɔ a la o kɔfɛ an y'a ye tuguni seli dɔ fɛ o taara a fɛ yen a ye kuma minnu fɔ fana a y'a jira k'a fɔ bi bi in na gɛlɛya bɛ gouvernement kɔnɔ a ye kuma caman fɔ kuma minnu tɛ sara la an y'a ye énergie ko kuma yɛrɛ nana kɛ fɔ a y'a jira k'a fɔ o yɛrɛ ale t'o ko kalama parce que président de b'o gérer kuma caman fɔra o waati mais kana yira tuguni k'a fɔ bi ko assise yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ dɔ ka bɔ parti politique maaw la nka bi ko n'i ye jateminɛ kɛ san kɔnɔ dɔrɔn san kɔnɔ ko parti politique 200 o de récépissé dira a dɔw yɛrɛ k'a dira ka sɔrɔ i n'a fɔ dogodogo ni premier ministre yɛrɛ t'a kalama ko mais o laɲini ye mun ye n'a ma ɲɛ dɔ fɔ ka bɔ k'a sɔrɔ o waati kelen a bɛ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye ko assise ye recommandation minnu kɛ olu bɛ k'a fɔ k'u bɛ k'u bila en œuvre an y'a ye caman bɛ yen o bɛ ko est-ce que en un mot an tɛ se k'a fɔ o fana nana kɛ gɛlɛya ye bi bi in na parce que n'i y'o kuma jateminɛ c'est comme assise ye minnu fɔ min b'u nafa o bɛ ta min tɛ u nafa o bɛ bila est-ce que a tɛ ta ka sens kɔnɔ ka kɛ ni bɔli yɛrɛ fana e ka analyse bɛ se ka kɛ mun ye a la justement est-ce que ce n'est pas calculé parce que min bɛ premier ministre dɔn bɛɛ b'a dɔn politique mɔgɔ min don a donnen don politique kɛnɛ kan. Bon, vous savez, nous à la CODEM, on be en général on be réaction que fait mon cas ou fait mon be face au conca. Ni a jate na Choguel ga sorti kera. Peut-être CODEM kono moko do munu mu yere CODEM kono do kuma na kere fait. Mais oui kuma fin fort, ça n'engage que eux. C'est pas la position du parti. Parti la position pour nous c'est un non-événement. Parce que une police ou Choguel ga fait c'est purement une cuisine interne à ceux qui ont
c'est-à-dire les acteurs du changement qu'on va faire, mon coup d'état qui reste un crime imprescriptible, au lieu de dire à Fangan Traki, gouvernement légal là, donc au lieu de cuisine interne de dos, où il y a Fangamin Traki, nous pas à gérer là, ou te cas gestion là. Sinon, fin bora kuma in konna la, ni a tagalage, a te fouille bon malenga quotidien a te kuranko sabati, tikoti sabati, dumuni côté sabati, a te fouille bon malenga quotidien. Bon ni fin beau position ka. En boulot kodem attend intéressé. C'est pourquoi ma réaction officielle pour ma ensigler nos goulagues. Parce que fin méga ken ensigler nos naïs. Parce que fait mon tikelenia c'est pour le faranga. Fait mon objectif tikelenia c'est pour le faranga. Encore ambition tikelenia c'est pour faranga. Tôt ou tard c'est qu'il faut avec clashier. Mais au-delà, ni Chouel qui a sorti Jatepne. C'est-à-dire encore une fois, avant il a mon rôle à Kafo. Mali croit que c'est Akagele, avec Dagolo la mais à tête de Sukuna. Parce que ni Chouel qui a sorti Jatepne, c'est pas, on n'a rien contre Chouel, la personne de Chouel, mais on n'a rien contre la personne aussi des militaires. Mais Jamana Kou et Femi, ni Jamana Di, Akakanki, Dado Jamana Jolila, Akakanki Aklintati. Mais Chouel est fait monophonie. Normalement, en Wanga Takalaga, il faut tienne ou attirer. Moko bishogel condamné bi chama bishogel condamné aka sorti là mais va condamné moko là chama me moko là quoi ambe militaire de fait anti shogel fait va me shogel fait anti militaire fait chama il est duré ni là c'est ce qui fait que problème béo akoko fente ça là tiens wa tiente akoko parti ou be ka créer effectivement c'est vrai parce qu'on a le code de mon observation que c'est vrai à fera dialogue la coca parti aurait dit mais il faut partout effectivement partout créer tous les jours partout créer c'est pour que à créer coup un parce que c'est pour que le nombre à un moment donné dire que qu'à faire la balance que nombre quoi donc les partis me créer donc le balance de kata ou fan là au ambo kundo je que le même fois c'est pas nouveau à coup faire ça là un tâche il faut le faire avec afo. Mais à quoi faire prolonger la faire ma foi. Ça aussi, allez débat donc c'est un débat. Vous voulez que Jamala gagne là-bas. Débat donc Chouel be postule mila. Ka foko Chouel ko gwe ku ka ko din au terrain. Mais amena avec ka foko fente ka sala. Amena avec ka foko fente ka sala. Bon, Jamala dun kon na la ike jodo de dima aba prérogative de fenedo. Un premier ministre là. Prérogative de bibulu. On connaît fouille mango minela. Un président de la République, prérogative d'Obibolo, faut m'envoyer là. Maintenant, est-ce qu'à Kaka, Jamala Premier ministre n'a nommé officiellement reconnu nous, ou qu'à prérogative qu'à Minalate, Koki Sika Lageti. Vous faites qu'à Galené, prérogative Minala, il faut prérogative Minala. Jamala donc, est-ce que Tchénéro, ni Tchénéro, il y a prérogative Sigama. Amena avec un fort, t'as terminé si c'était bon. Donc, à part qu'à réalité, faut m'envoyer, ni réalité, m'envoyer déranger. Ça veut dire que on n'est pas sorti de l'auberge. C'est-à-dire que Jamanakou, on voit Jamanakou là quoi. Parce que nous avons marché contre Chogel. Ani Chogel Gamoro a payé Jamana, ou le bras Jamana Marapi. Donc, on va me créer. On va la ou bien Jamana. Parce que il est reproché de Chogel là. On reproche que c'est valable aussi pour les militaires. Parce que vous faites le bâton ou non. Vous le bâton bateau. Donc, il est à dissocier. Chogel est fait fort. Et chaque fois avec de l'eau Chogel la vie. On sait qu'il met de l'eau là. Pourquoi Chogel est sacrifié? Parce que il n'a pas le bon bout. Et allez tout le monde doit amener Kafogo, il n'a pas le bon bout et il n'aura jamais le bon bout. Parce que le pouvoir militaire, c'est pas la première fois à nous Jamana. À nous faut moi me Moussa Taï, Kouna Kame, Katlaka Tatoué, il va dans le pouvoir militaire Nawati, Moumbe fort, et Moumbe Ke, à Sinsine, Kelente. Donc Jamana Bo la l'économie. Mais pour gagner bon gono, fouille ka élection Telia. Kasi ka jamana la basi qu'on a là ka la démocratie minen qu'on a là son chogué les fin chama fo mon wanga mo la révolte mi te bié classe politique ay fin chama fo classe politique ma fo ma pola il est allé jusqu'à déni de la dictature à Obeke ka comme si nous avons le gars fa qu'on a la fo ma ke mo la mo mas mo ay ta do fin chama la mon wanga mo la oui mi tenir quoi mais ni temps on fait on est là on observe de toute façon on a pris acte de ce qui en est suivi donc on est là à observer. Ok, on est là, Ahmed, ni wati na nye jate mneke kuma do fo
minnu ka yira k'a fɔ Sogɛl kun sigilen don a ye fɛn caman kunbɛn n'i ye jateminɛ fana kɛ est-ce que an tɛ se k'a fɔ ko o ni ɲɔgɔn cɛ ko peut-être a ye kuma in fɔ a mɛnna parce que hakili b'a la o ye mémorandum dɔ kɛ a ka jɛkulu la min ye M5 RFA ye mémorandum min kɛra sababu ye a ka chargé de mission min ye Buwa Karamɔgɔ Keyita taara a yɛrɛ sɔrɔ kaso la parce que ko a ye kuma minnu fɔ a kɔnɔ ko o kuma bɛ kɛ ka se ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ o taara kaso la a kuma kama n m'a f'i ye Abdelkader Mayiga o fana tun y'a jira k'a fɔ min ye ministre d'État ye ko o ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ko conseil de cabinet dɔ senfɛ k'o ye tabali gosi ka premier ministre manque de respect ko ka bɔ ka da claquer ka taa a y'o kuma minnu fɔ o fana taara a yɛrɛ sɔrɔ kaso la cogo dɔ la an y'a ye o kɔfɛ o bɔlen yan'o ka bɔ premier ministre yɛrɛ tilala ko fɛn fɛn bɛ gafe in kɔnɔ ko maa si tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ kelen t'a la ko gouvernement kɔnɔ ko il met quiconque au défi min bɛ se k'a bɔ k'a fɔ fɛn fɛn bɛ gafe in kɔnɔ ko tiɲɛ kisɛ kelen t'a la mais ni o bɛɛ kɛra bi est-ce que an tɛ se k'a fɔ a tun ye wulikajɔ kɛ peut-être approche i tun b'a sɔrɔ a kun sigilen ko bamananw b'a fɔ ba degunnen bɛ kini kɛ i b'a sɔrɔ bi a degunna de a y'a ye cogoya tɛ yen a ye cogoya min sɔrɔ fana ka se ka jamanadenw lakodɔnya ou bien peut-être a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ sisan sɔrɔdasiw ninnu bɛ fɛ k'a bila n'a ma ɲɛ a bɛ bɔ bilan fana bɛ dresser transition in na k'a fɔ karisa i ye ɲɛmɔgɔ min kɛ i ka bilan kɛra jumɛn ye donc peut-être pour que ka diya ka yira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ ne ka baara dan ye nin ye fanga min tun bɛ n bolo ye nin ye donc min bɛ ka kɛ niyɔrɔ t'a la est-ce que an tɛ se k'a bila o clarification fana bila o minɛn kɔnɔ parce que on parle de clarification en fait. D'accord. Et il faut aller loin. Ka segin kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ pour que an ka fɛn dɔw faamuya. Sogɛl ale tun bɛ UMGM na a mɔgɔba de tun don Sogɛl a kelen de ye courage sɔrɔ Musa Tarawele binnen kɔfɛ ka yira k'ale ye Musa Tarawele ka héritier ye a den de y'a ye o Musa Tarawele kelen Ala ka hinɛ a la a ye coup d'état kɛ tuma min ko n bɛ kalo 7 kɛ n bɛ examen élection organisé n bɛ taga n ka caserne kɔnɔ kalo 7 o kɛra san 23 ye kuma si Sogɛl m'a fɔ ko o mun kɛra même si c'est dans l'histoire a ma bɛn au contraire a continué de k'a fɔ il est l'héritier de Musa Traoré faya an ka mouvement de mars 91 il est critiqué d'où ne bɛ mɔgɔ minnu représenter an ko Mali kɔnɔ u ye ligne rouge d'a ma pour que plus jamais a ye attaque min kɛ mars 91 la plus jamais o ɲɔgɔn kana kɛ tuguni n'o ɲɔgɔn kɛra min bɔra la a y'a ɲini ni mɔgɔ minnu bɛ yan bi olu ka rôle ani ale ko mun y'a fa ye olu ka rôle tɛ kelen ye o ye coup d'état kɛ tuma min Mali tun bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi baara tun bɛ sɔrɔ du kafa tun bɛ sɔrɔ nka a fanga a tun ni nanzaraw tɛ bɛn ni surtout Faransi de Gaulle minnu bɛ yen n'u nana tuma jumɛn jamana minalen fan bɛɛ Kidali t'an ta ye tuguni an ka jamana cɛmancɛ tun commencera ka kɛ juguw fana ta ye quant au la an ma mɛn politicien da an ma mɛn fɛn yɛrɛ da Sogɛl yɛrɛ da an k'a kɛ tan nɔ pour que an ka jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min EPN tun bɛ fanga la anw ye lettre caman ni ko anw k'an bɛ syndicat ma ni ko syndicat k'an bɛ UNT ma
ani lettre chama ka fay ko ka yelema mun be mankantila a façon beba kono il est mo ba kono mun ye fanga ta 91 ka jamana churun ka olu ka chan a kono ala ne e kara olu ka porte parole e fna manku membe et le président et Ibeka et le président il était décision foi de terre mun ba ya ka fo mali se ka dondola ka wuli ka jo ka jamana boblola anya fay et je vais vous dire ça na kasa ayentem kun kuntigi bawele ko inika jama horon ya wuyi nyaw lambe mu quelqu'un fait en nom à tuntike au kuma abi politicien bede interpellé jamana me tiala tuko na ubi no jamana côté fola ka angata élection na comme ni élection manake no bna problème no ya élection tu fouille face à la démocratie nous tunga kele que démocratie ka approfondi ka kele que démocratie ka nya no betun kera peut-être hali ibeka tunteke fangala mais autre me beno olu bena ni demso do wili la surasu ka fangata pour que ko yelema namu fu ola ou mankan ka jalaki je sais constitution bambolo quand ce sont ben en frafou mbolo en le taute to buka constitution adlano ka uka yechukola o gansan de bambolo ala mi constitution ko anya voter ke jama a voter ambe so amake mais ni a jatemina franchi constitution te ni fanaye mais puisque malien de au-delà ni bambolo c'est ça malien ka foko ko fembe ka parce que anya constitution quoi mi voter là c'est ça anya ye ka foko anga nyemo kunya ya ka foko constitution ko bambolo ko kumita dans France non ko zena ko malien de re ka sigi ka laga anga tabia nga tabolo be se ka ben sera su na tomi ko ka dla ka benoi anya ye mi de la marabo olu yere ya yira ka po zena ko sera gafe mi bambolo mi sera su mai ko adlana malien de fait adlan malidon de fait wa malidon ka hakina de ba akono o fana konte France ta yere o yanta an yere tay ninko France ta de do we mu vele mali la no ko constitutionnaliste mais constitution du bankalam mais c'est couche ba ku kan fuka kan no we inspiré ou kalan que France constitution de camp moi fera ku inspiré ko ya adapté ni sera ka adapté romi mais ni ya jatemuna ni be fono kono ani olu adaptation que ka foto élément avec ni voilà pourquoi on va voir halchini fana constitution be frafu bla mumba on yere blo to buka miria tadito nantuka constitution en ka miria tay en ka valeur traditionnelle chamande no otumeno par exemple dowe de membe ni fo ne ekra candidat pour que candidature ka valide mundo signature tawa signature correct en ka fene kono bolono tawa est-ce que valeur bon là mali kono kami korole faut que na bla bila signature kala non bolo oui parce que France ani Amérique nous yoro o de beke on fait ani fama be siki abe siki ni fere wori donc kono on bara ni fama be siki mo chama de tabe blala kasa kaya la aya blai kasa bi se ka aya barake aya blai on ma aussi ma anya to buka fenta dro mu ka de olu abuka constitution kono anya yelema anya ka kana anya ka ye chokola ka sot to buka fen bien de tout olu ka charte de olu ka valeur de tout on boro kono on ko Mali non ko Mali on yabe Mali kimana kap Mali kap ni kuruka fois faut que la bla bi Mali là en ka valeur
u b'a fɔ cogo min an ka tabiyaw olu ka dɔn an ka jamana dilan cogo la olu ka dɔn an yɛrɛ cɛ la population yɛrɛ jamanadenw u bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo ye olu ka dɔn la an k'an ka sariyaw dilan min kun a ye jamana in basigi. Ok, mais a bɛɛ la o i bɛ ka kuma fɔ charte min bɛɛ kɛra ka ban mais n'a ma ɲɛ premier ministre jamana ɲɛmɔgɔ y'o de fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kuma ninnu fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kuma ninnu fɔ mais munna fo bi de bɛ se ko a bɛ ta ka bila ka sɔrɔ a ye nin kuma ninnu fɔ an y'a ye an bɛna sabu hali Kadɛri a bɔlen kaso la a taara fo primature la ka taa yira premier ministre la ka fɔ gafe min sɛbɛnna olu hakilina de don wa olu yɛrɛ fɛ jamana yɛrɛ bɛ ka sigi kɔ ni bɛɛ fɔra k'a to a du fɔra jamana fɔra jabala ni tiɲɛ tɛ munna depuis o waati o ma lajɔ fo kana se bi ma. ne tun da bɛna se nin yɔrɔ ma allez-y parce que e ye nin bɛɛ kɛ mɔgɔw b'i sɔsɔ e ye nin bɛɛ kɛ i tɛ bonyali e ye nin bɛɛ kɛ sariya ye mun ta k'a d'i ma a tɛ kɛ i ka kan ka mun kɛ an b'a fɔ mun ma ni honneur ni dignité bɛ yen ka ɲa n'i bɔra du ninnu kɔnɔ o i hakili b'olu bɛɛ kɔ u kana malo i t'i sigi ka tiɲɛli tɔ kɔnɔ i kumara ka kuma i ma mɛn i bɛ taa. mais puisque ale yɛrɛ ko démission t'olu ka vocabulaire kɔnɔ. démission justement. ko parce que ko min y'a bila ko min y'a ta ko b'a bila sinon olu tɛ taa ale yɛrɛ de la ko fɔ. o tɛ n t'a fɔ ka taga o y'o de n'o tɛ n ka premier ministre démission de démissionnera yan nɔ Umar Tatamli ma démissionné yan ale sɔsɔli a ma nin ta bɔ mais a y'a ye u b'o de sira kan a ko a ma se o rɔ aw ka fɛn filɛ nin ye aw bolo a tagara hali sini mɔgɔw b'a ka kuma fɔ a bɛ fɔ Bamakɔ kɔnɔ cogo min a bɛ fɔ région na ten a bɛ fɔ Mali kɔ kan ten fana. ale y'a ka dignité mafilɛ a y'a ka honneur mafilɛ a y'a ka du mafilɛ a bɔra mɔgɔ minnu na k'olu mafilɛ malo kana se olu ma n'ale tɛ bonyara malo ye se olu de ma a taara ne ko k'i t'o kɛ ni min y'i sɔrɔ a la i y'a ɲini awɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw sen b'a la sɔrɔsiw baara kɛ u dara mɔgɔw de la u dara mɔgɔw la k'a fɔ a ye n'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. aw ta ye nin ye ka jamana b'o bolo la aw ta ye jumɛn ye aw bɛ jamana dilan cogo dilan kɛ olu y'u ka mission rempli. ok d'accord an bɛna segin ma Lamine cɛkɔrɔba ka kuma o y'u ka mission rempli pour lui n'i y'a jateminɛ sɔrɔsiw sen t'a la mais n'i ye jateminɛ fana i y'a fɔ cogo min n'i ye mɔgɔ ta k'a kan ka baara kɛ mais a kan ka baara kɛ minɛn min kan ka d'a ma a k'a kɛ ni o ma d'a ma est-ce que e mago bɛ min na o bɛ se ka sɔrɔ o ye fɔlɔ ye puis filanan ka ye k'a fɔ Choguel ka bɔ ka nin kuma ninnu fɔ bi bi in na surtout meeting min n'i ye jateminɛ kɛ a doncogo tenue militaire la a ye kuma minnu fɔ i b'a dɔn o don est-ce que an tɛ se k'a fɔ a kun pɛrɛnnen bɛ i n'a fɔ sisan ko n sera yɔrɔ min n tɛ n da don bilen min bɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɛ cogo min a bɛ ɲɛ parce que k'a fɔ n b'a fɔ piyan o ye terme ye min bɛɛ b'a dɔn ce sont des termes en vente-à-guerre c'est comme i y'a fɔ ka taa face à face k'a yira k'a fɔ bon a ye n sɛgɛn bi kɔni n degunna min bɛ yen n b'o fɔ yanni ka taa est ce que an tɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ puisque cɛkɔrɔba y'a fɔ fɛn caman bɛ yen a y'o fɔ o tolera mais bi ta kalan nin fɔ raisonnement min bɛ yen hali bi a ye min fɔ i y'a fɔ cogo min maa si ma bɔ k'a démentir k'a fɔ a ye kuma min fɔ ko o nkalon don an dun b'a dɔn politique fana kan mɔgɔ min de don a tɛ fɛn kɛ a kun fɛ ou bien a tɛ kuma fɔ ni dalu t'a bolo parce que a yɛrɛ b'a dɔn ɲangini bɛ se ka sɔrɔ a kɔfɛ. ne y'o de fɔ c'est à dire n'i y'a ta k'a lajɛ Choguel ma gɛn o Choguel ma gɛn c'est à dire Choguel ka plan na nin b'a la o a ye nin bɛɛ calculer k'a prévoir k'a fɔ a bɛ sortie min kɛ soit a bɛ kɛ tan soit a bɛ kɛ tan a kɛra tan c'est à dire que a ma gɛn quoi a y'u bila u k'a gɛn u k'a lata mais k'a fɔ ko u y'a b'u yɛrɛ la k'a ka d'u ye k'a lata o tɛ maintenant vous savez cɛkɔrɔba ye kuma dɔ fɔ a ko u dara mɔgɔw la ka mɔgɔw bila baara la ko u nɔ tɛ bon n'an tun ye nin fɔ IBK tile la an tun tɛ se nin ma
n'an tun y'a dɔn k'a fɔ IBK fɛnɛ dara mɔgɔ dɔw la k'u bila baara la k'u bɔra a tigi kɔrɔ an ka analyse tun bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye c'est-à-dire problème ye min ye an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min man ɲi IBK tile la o man ɲi bi tant k'an m'o o lecture kɛ k'an bɔ mɔgɔw ko yɛrɛ la pewu jamana kɔnɔ min man ɲi kunun n'a kɛra n'a bɛ ka kɛ o kelen bɛ ka kɛ bi a man ɲi bi f'an k'o de fɔ a ko valeur c'est vrai an ka valeur kɔrɔw bɛ yen an ka segin olu ma c'est vrai o ka ɲi mais a ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ ko politique mɔgɔw a tiɲɛna politique mɔgɔw ɲɛna mais n'i y'a jateminɛ jamana ka dafiri syndicat jɔyɔrɔ ka bon a la ka tɛmɛ politique mɔgɔw kan parce que Musa bɛ taa waati min na an ye syndicat jɔyɔrɔ ye Musa ka dictature bɔ Mali kunna syndicat jɔyɔrɔba de b'a la a 90% syndicat de don UNTN tun b'o la à l'époque dès lors fanga fɛn fɛn nana démocratie kɔnɔna la a fanga bɛɛ jɔsen kɛra UNTN ye a fanga bɛɛ jɔsen kɛra syndicat ye mais syndicat bɔra ka mun de kɛ a y'a da don lettre dɔ la o lettre o bɛ se ka kɛ interne ye an ma b'o kalama mais jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la travailleurs de bɛ taa zone d'insécurité la vie chère mana na a kɔlɔlɔba inflation a kɔlɔlɔba ye travailleurs ta ye parce que i bɛ sɔrɔ min kɛ o jamana gɛlɛya kama o sɔrɔ tɛ se k'i ka charge bɛɛ ta donc jamana gɛlɛya kɛra cogo o cogo c'est vrai politicien nɔ b'a la a kana kɛ politicien yɛrɛ nɔ ye mais syndicat notamment INTM n'o INTM tun ye tabali gosi fɛn o fɛn na Mali kɔnɔ o tɛ taa ɲɛfɛ an b'o dɔn an b'o fɔ o fanga b'u la bi ka jamana redresser a waati bɛɛ ka tɛmɛ force politique wa parce que droit de grève b'u bolo min bɛ jamana paralyser donc jamana binna c'est vrai mais jamana ma wuli fɔlɔ donc jamana binna mais an bɛɛ de nɔ don politique mɔgɔw syndicat militaire jamanaden bɛɛ de nɔ don jamana binni na bon n'an b'a fɛ k'a ɲɛɲini fɛnɛ an bɛɛ de bɛ jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na k'a ɲɛɲini ka bɔ ka sala ka b'o la k'a kɛ jamana ye ko yɛrɛ ye fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ o bɛɛ kan ka sini kuma fɔ ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma dɔw fɔ parce que tubabu c'est facile k'a fɔ ko a bɛɛ tubabu nɔ ye mais n'i y'a jateminɛ tubabu tun bɛ o tubabu kelen min b'an fɛ olu bɛ jamana dɔw la o jamana bi an bɛ taa an da balo ɲini olu de fɛ yen ka na qu'est-ce qui n'a pas marché Sénégal a bɛ Mali ɲɛ bi fɛn caman en termes de développement Côte d'Ivoire bɛ Mali ɲɛ aujourd'hui en termes de développement mais pourtant France kelen de b'a bɛɛ la qu'est-ce qui n'a pas marché est-ce que c'est problème malien de ye wa ou bien problème ye France de ye en tout cas o jamana ninnu kɔni b'a ɲɛ adamaden c'est vrai que tubabu anw tɛ tubabu ka ko man bon an bolo c'est vrai anw ti tubabu n'i y'an ka parti ta k'a lajɛ anw ni tubabu ti ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la an ti taa Faransi ka taa congé kɛ an ti foyi an ni tubabu ti ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la mais o t'a to an b'a to fɛn bɛɛ ka da an ka fɛn bɛɛ da tubabu kun a y'i da ma constitution o kuma na mais yanni an ka taa constitution na école jumɛn b'an fɛ yan ce n'est pas l'école française o de b'an fɛ yan ni i ye kalan min kɛ i b'o produit de sɔrɔ e ma kalan min kɛ e ko e ka mɔgɔ kalankɛlen ko o produit o bɛ se ka kɛ yan a bɛ kɛ tɔ ka jɛ de o i bɛ kɛ ladege de la o effectivement i bɛ kɛ ladege de la donc mais jamana ti bɔ yɛlɛma dɔw kɔnɔ suko ni dugusɛjɛ tɛ a bɛ sigi ka miiri de ka miiri an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di sinon tubabuw ma ka fɛn bɛɛ tɛ kolon la preuve an bɛ télé min na bi an bɛ micro min filɛ nin ye hali k'an se yan bi bon olu ka fɛn dilannenw de don an bɛ k'o ɲumanw tɔnɔ bɔ ni juguman b'a la an kana bɛɛ kɛlen ka u critiquer k'a kɛ comme n'a sɔrɔ an ka misère bɛɛ ye tubabuw nɔ ye non anw t'o o de la mais an ko k'an yɛrɛ an ka se k'an yɛrɛ ta cogo min na o yɛrɛ ta fɛnɛ suko ni dugusɛjɛ tɛ i bɛ taa dɔɔni de n'i ye an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ bi parce que Mali an ye dusu de bila hakili ɲɛ tellement que an b'a fɛ ka bɔ mɔgɔw bolo k'an bɛ bɔ mɔgɔw bolo jɔnya la an sera ka na ti e k'u k'a bɛɛ jɔ bon n'i y'a bɛɛ jɔ a jɔli e b'a e ɲumankɛtɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye i kan o kɔlɔlɔ bɛ se ka jigin mɔgɔ wɛrɛw kan o kɔlɔlɔ de bɛ fasodenw kan bi sinon coup d'état kɛra c'est vrai Mali tun bɛ lomo laban na mais est-ce que kow yɛlɛmana n'i y'a ta secteur par secteur est-ce que IBK tile ni bi n'i y'a ta secteur par secteur a ka ca ala fɛ IBK tile mɔgɔw b'a fɔ ko alhamdulilayi parce que mɔgɔw tun b'u dahirimɛ sɔrɔ
mɔgɔ tun bɛ se k'u yɛrɛ furakɛ mɔgɔ tun bɛ courant sɔrɔ mɔgɔ tun bɛ baara la nka a bɛɛ tiɲɛna bi chômage bonyana foyi tɛ se ka san électricité foyi sécurité min n'a kuma bɛ fɔ n'i donna détail la i b'a ye k'a fɔ hali bi to ka jɛro m'a fɔ ko militaire t'u se la dɛ u b'u se la nka se t'a ɲɛ parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ sisan jamana kelen tɛ se ka foyi kɛ jamanaw siri-sirilen don ɲɔgɔn na de ne ko k'i b'i kelen barajuru tigɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun n'a kɔlɔlɔ bɛ jigin population kan ni population hali n'a sɔrɔ population y'a faamu waati dɔ la a bɛna wajibi ma k'a fɔ kɔnɔlankolon o tulo gɛlɛnnen don donc an ka lecture ye nin de ye k'a fɔ ko an bɛna mɔgɔ accuser yan an bɔra accusation kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛna tubabu accuser an bɔr'o kɔnɔ an ka sini lajɛ dɔrɔn an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di o tɛ taa n'an ma sigi ka tiɲɛ fɔ o tɛ taa n'an ma sigi ka tiɲɛ fɔ mais est ce que bi o ni Choguel ka divorce n y'a fɔ cogo min est ce que bi k'a fɔ ko a dadelen don ko bi a bɔra de ka nin kuma in fɔ est ce que an tɛ se k'a fɔ i y'a fɔ cogo min est ce que c'était pas prévu peut-être son départ avant k'a ka taa a ka ko clarifier yala ka taa. Oui, nous le faut. C'est-à-dire, les gens peuvent applaudir. Moi, je sais la tigre fort. Nous, même Morocco, là, quand le Premier ministre Tara, c'est ça, c'est bien, c'est bien. Mais moi, je dis que, à connaissant l'homme, il a tout calculé. C'est-à-dire, on peut à ma gain, quoi. À ma gain, à quel plan, Nimbala. Parce que, à mon malikoua de où. Mais, à mon faut mieux égaler. Il y a ta à mon faut. Normalement, qu'on peut se la moto, qu'on va faire qu'à tiens, mettre là. Il est tout là-haut. À quoi qu'on fait que ça là. Tiens, le wa tiens. A ko parti bɛ ka créer tiɲɛ don alors que Diallo ko ko ka parti limité tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ a ko fɛn transition prolongée ka sɔrɔ fɛn ma fɔ a ye tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ a ye fɛn jumɛn de fɔ qui met en danger la sécurité de l'État ne ɲɛ t'a la a ma foyi fɔ qu'il y ait une menace pour l'État mais entre eux là-bas a ye fɛn mun fɔ a bɛ se k'u yɛrɛ dama tɔɔrɔ ma u yɛrɛ fɔ yɛrɛ dama ko don c'est pourquoi ko dɛm na an tun t'a fɛ k'an da dɔ la parce que an y'a ye k'a fɔ jamana ko tɛ kɛlɛ min bɛ sen an ɲɛ guerre de tranchées de don entre les tenants du pouvoir. Okay. Donc, entre les tenants là. Ok, d'accord. Guerre entre les tenants du pouvoir. Ahmed Newati Lamena. Aïe, comment de fournier de Temeneke, c'est vrai que le syndicat ou le Djoroka bon, Ali Ibeka Katagalila, un syndicat où il y a grève d'ok, Wati Dola, pour Jamana Rokunana Jo, Kabubutui, Anana Kegirei. Il y a une tension qu'on voit sa tension Kaseka Basgi, un syndicat où il y a pacte de stabilité et de croissance doit signer Jamana Nyamoye. Voilà ça, Jamana Kaseka Batski, Temate Point Kaseka Tap. Mais bi, est-ce qu'à me on est sur le cas de divorcer ni bibina, Amsaka Foko, Akelako, Agel, Amsaka Foko, Agelera Doni, on ignore, est-ce que formule solo peut-être pour qu'il puisse sortir quand même par la grande porte. Yani Aka Faratin quoi. Amsaka Foko, on est fait un chamage parce que, avec moi de fois, qu'on le veut ou pas, Choguel bɛ se ka diya i ye Choguel tɛ se ka diya i ye le discours discours minnu y'a jateminɛ minnu bɛ mɔgɔw son transition ye politique mɔgɔw yɛrɛ walasa ka se ka politique mɔgɔw yɛrɛ bila écart la ni transition in kɔnɔ qu'on le veuille ou pas quand même l'architecte quand même ça le cerveau ça c'était Choguel mais bi taacogo la tan est-ce que an bɛ se ka fɔ don nataw la a bɛ sɔn ka kɛ divorce divorce sugu dɔ ye ɲɔgɔn tɛ. Merci bien. Sani ka se o yɔrɔ ma an bɛ fɛn dɔw latilen ni anw ko an ka constitution yɛrɛ tan t'a ye comme farafin tɔw tubabu miiriya de b'a kɔnɔ anw tɛ tubabu jalaki la o an bɛ an yɛrɛ de jalaki la parce que anw de b'u ka papier ta k'a kalan. N'an ka yɔrɔ min faamuya cogo min an b'a ɲini k'a fɔ u ka kan na cogoya wɛrɛ ma an yɛrɛ bara o t'olu nɔ ye anw bɔra o kɔnɔ a mɛnna k'a fɔ faransi de don amérique de don anw bɔra o kɔnɔ a mɛnna anw bɛ yɔrɔ min sisan nɔ o ye de an ka segin an ka kɔrɔlenw ma. O dun seginna faransi seko t'o la amérique seko t'o la o y'anw yɛrɛ de ka ko ye hali n'an b'a fɔ tubabukan na sa parce que o de ka an b'o de olu de ka kan kan yan nɔ hali n'an b'a fɔ mais a ka kɛ anw ta ye voilà ce que nous nous demandons n'o bɔra yen nɔ n y'a fɔ denmisɛn dɔw ye kunun aw y'a ɲini aw k'aw ka jamana tariku dɔn
n'a pas don. Parce que n'a pas don, follow, on veut passer, non, on veut passer famille. N'a pas famille, on veut se qu'à bidlan, qu'à s'influencer, n'yasiki. Sénégal ben Mali nyabi. Côte d'Ivoire ben Mali nyabi. Ben Mali nyesa, encore fauté. Mais ni Mali Soma, alors que le Mali était la puissance. Kabila empire de Ghana. Oui, dans le 7e, 8e, 9e, 10e siècle. Kanabla empire du Mali là. 11e siècle là, faux 16e siècle. Kana empire du Songhai là. En Afrique de l'Ouest gouverneur. Colonisation nana. Colonisation nalé. En là. Mali Ntoro. Farafinat les big. Le grenier. Comment on va dire ça là? Mali Digné. Mali Digné. Nambo Bella. Un sigiranyon non fait chokomi. Fangala. Mali Kono. Je te jure, Namo Dabla, à Tairoda, ni Morom Sigira, à Barake Chogo, Mokura Manana, à Babla Nora. À mon premier régime Natman, on était parmi les pays dont l'industrialisation était saluée, dont l'éducation était saluée. Bête Mafala a UNESCO plus quand on sera qu'à réforme de l'éducation. En cas matière agricole où tu me transformes en réparation. Mali tomate boîtier, c'est Espagne qui a rivalisé pour vous faire non. Quand à Kang, engrais Kotala, Fouitala. Mais premier régime binadron, année démocrate dont vous voulez Kana. Olu fera sera si folon nunca séminaire moka nunca moko ka be privatiser nous on privatiser à date qu'on dans cas demseni nous na c'est ça non ani comment taxi récupérer au cas oui ou non ani usema récupérer Fraude de l'année. UMPP. UMPP, je veux dire. Siama sera là. Sotelma sera là. Yatira sera là. Aéroport. Aéroport entaillé. Voilà des enfants. On donne du dos. Nous, nous, kadanya ou de strata. Horonya. Qui c'est qui connaît l'élection qui est donc démocratie c'est faux. Farafina démocratie, ani développement de bien fait. Comment il faut démissionner d'où? Biton Klubali. A vu la donne là qu'à démissionner dans la jaye, à Kamro dans la jaye. Aïnata ne baka foro la ka à Korobo. Asira. Ukamako ibaka foro akoko nyao famia ambe ni nyon kelen de ke disse bakato beka foro la ni du bate fengo fo bolo ni mo ibe retard la c'est quoi amta bedeme. Voilà une forme de la démocratie africaine. Ça accompagne le développement. Il y a une démocratie qui est, quand il y a une élection qui est, quand il y a une démocratie qui est. Malice, et je le dis aux enfants, et je le jure encore, en de la démocratie là, en même temps que ce qu'on appelle aujourd'hui la classe politique. Moi, je ne sais pas ce que ça veut dire, mais même la classe politique, quand vous apprenez la même chose au même moment, la démocratie est plus importante que la tenue seulement des élections. La tenue des élections peut être la conséquence des règles de la démocratie. La démocratie
concerne tout le peuple. En belle démocratie qu'on a. En belle de démocratie qu'on a. L'élection, ça concerne qui? Une poignée d'individus. Et très souvent, nous, on a jamana kola, faire de nous, ou te jamana koye, ou yere koye, ou songo koye, ou tiri koye. Voilà pourquoi. En quel cas, Vinci marche bas. Mali est problème sera avec actuellement avec Ibeka, à la Kahina, là, Mali est problème sera avec lui. On pouvait dire que il était presque le représentant de la France. Anine Befaye, Bema Faria Kofaye, Sugal Yereka Kefenye, porte-parole, parce que Bessane tout me Ibekanye. Ou bien la ville a donc ou kantke. Ou là tout est Sugal qui porte-parole, qui sacrifie. À son âge, c'est bien. Mais attends, Agnabala. Quand la CEDEAO a sanctionné le Mali, que l'IOMO est entré là-dedans, c'était à la veille d'une grande grève de l'UNTM. L'UNTM n'a pas accompagné le régime de Alpha Omar Konari. Jamais. Personne ne peut le dire. Grève de Alpha Konari Tana a marqué le régime Shira Mali Laya. Jamais. Alors Moussa, nous Barakala ou 3 mois, 4 mois sans salaire, si tous les enseignants, au moment où vous sentez, Alpha était toujours confronté à des grèves, de protestations, d'exigences. Il est Kanana et Atete Nana, lui, il est revenu à ce qu'on a eu à faire avec Soumana Sako, impact social. Avec le résultat des budgétaires de l'année, nous, quand on a dit Barakeloma, on va discuter Bemekoka. A-t-il l'a fait? Augmentation donc, le préalablement déposé. Résultat du budget, on en a. Quand maintenant on a eu affaire avec Ibeka, il ne représentait plus notre souveraineté. Nous avions des problèmes. Au premier bout, c'est le vivre. Nous étions 3e de l'UEMOA. Mais en salaire, nous étions 6e. Les frères Mounousoro, donné Mounousoro, au du banco de Sekabé. En ce cas, 3e de l'UEMOA, Katlaka est pratiquement l'avant-dernier en salaire de la sous-région. Au Tébé, en Malamé, où des UNTM double, qu'a grève. Même sanction de Tala, grève illimitée de Tmeno. La grève illimitée de Tmkera Kafras, sanction quand. Nous, les sanctions en contre là. On a ta canne de nous, on a ta de canchuro. L'UNTM will de là. Kaka grève suspendu jusqu'à nouvel ordre. Syndicat ouvert 14 janvier. Voilà, syndicat ouvert Koko en bas suspendu. Parce que nous, on va en cas Jamra Tobe Churo, ou bien Malo. Syndicat d'ouvert au fond. Il y a un thème banque M5 là. Où il y a un thème fait plusieurs fois. Quand il y a grève, il y a là. Un thème quoi, il y a demain, 91. Au lieu d'aller au Kabarak, il faut que l'on quand la pour quand on sait qu'à bien jamais. Alors, il y a un thème dans cette perspective et ils l'ont dit. Élection faut être que tout le monde ou yanama. N'a fera comme on sigira. Ou c'est fin follow la cap pour le projet faut qu'un syndicat de tla au pana. Ou te ketuni. Au bout de faire au date EMCN aya mafle M5 kono. Avec me ya faut tukuni. Nous malituro, nous malituro, nous mrofra. Ou beret me nyango comme ça, il maintenant quoi on se kanani kono. Na ambaka nyafo ibekai. Ayanka nyafo ibekai.
Ok, d'accord. Amanga Tchefo, si ça me t'a peut-être là, mais si ça, Bamin, nous pouvons faire la chose comme ça. Après Maïga Nana, allez Konikera, Premier ministre. Maïga la Katara, Maïga la Kanana. Afla Bay pendant le Premier ministre Yake. Parce que Shogel Kumangena Wadimi. Ni de Après Maïga, quel est le Kumega intérim assuré. Je pense que le problème fana ben na bon parce que Maïga na et Shogel Kumega Singana. Maïga fana Kumbe. Donc pour casser la équation résolue, Niamoro y poste de créer minière pour te Mali et la économie ministre d'État. Ko créer ko bla donc subvention mo do nana lege ka kayna fo jamana ko premier ministre fla de kumbe ina fu ya fo to chamaka observation kero ko parce que premier ministre do be mi do ko la prérogative na ka di doma bon na manye o disura kunu parce que ali ni kunu décret jatemine pour toute personne avérée qui analyse il va donc appeler Maïga Vina parce que poste le fait de dissoudre le poste du ministre d'État donc ça veut dire aucun indice doye qu'a fait avec maintenant on a confirmé bien qu'a fait aller le premier ministre bon na manière prérogative il va aller boulot kaba adirama amisa sigini est-ce que bibina ceux qui critiquaient la transition ceux qui tiraient à bout de sur le Shogel bi ou ka sorbe na kemi na manière et administration territoriale ministre d'État mi able Maïga je n'able Maïga aller arriver puisque aller faire ni cadre ce qui tourne ani parti politique mo mais ñoo sur cadre quel ngono wala saka kuma jamana ko la na dirama politique mo ka sorbe na kemu muri fala ko meka tirke tension ka ko na ou ka sorbe na kemu ni ko ina bon yani ngo jabi mbafo vous savez niveau démocratie il faut que bamananga na ko beje fanga ouais ni beje ra fanga la Johnny nyemo Johnny komo on peut donc dire Kalata. C'est pour dire que l'élection là est indissociable de la démocratie. Parce que ante follow fanga là où le pouvoir se transmettait par filiation. En bolo qu'on a maintenant. Bibina, Nico pouvoir du peuple par le peuple. Faut peuple kaka jama choisi. Démocratie est damnée de follow. Avec nyemo choisi kasoka trop ka APC faisait ka jatem nablo pour ka kanye au pays. Donc mo au fort en atoroba e ka fo un parti politique au boulot parce que né un parti créé kuye muye ka fanga nini katla ka exercer bo ka fanga nini ka exercer atisi ka ken démocratie ani vote te donc au vote ko c'est pourquoi on titre le au vote ko là on titre le ko ni fait même dalumé même vote bali ami ski amba fo jabana ko do ambi ba kan ka fo bon ni ko mi vote bali anga janga klina ke kelen yana ngase vote ma mais ka fo ko be élection bali d'un revers de la main kada daluka o daluti parce que référendum kera donc référendum manake kaba tia ko élection meke maintenant pour que c'est kanika kumala bon vous savez un parti politique au Shogel premier ministre croit et fin chamanke on nous dénoncer à Watula et fin discours chamantini discours monté farangan kofo on nous dénoncer pour nous depuis à Wati Jambo bi par classe politique benanga ka fo Shogel n'était plus l'homme de la situation kasi ka malien farangon wa kasi ka do d'anglais fait ka bo d'anglais fait donc on yo oulika joke ko o kuma chama fo maintenant il y a photo comme là Ablaye Maïga ka premier ministre par intérim il y a je pense que ay avantage chama ira classe politique là ani peuple là ani autorité Ablaye Maïga ka nyema era là no présence Assimi parce que à Wati il y a photo comme là cadre ici avec les partis politiques je pense que accueillir posture d'autres amis fananga posture bon au cours du fait que Shogel Segna Kana au cours dans la salle là au commencer à voler parce que confiance était classe politique de Shogel tiers donc au cas de la baille bon au gélé ressemble à que à une heure de transition à Barachamana parce que ni crise de confiance nana encore on a dit que Barado quand on a connu dans les noms que Barado au Tegatou donc c'est pourquoi Ablaye Maïga analyse Allah sur pour le moment en la partie amasika analyse kaka ama position taka mais ne koni polo
ale ka nali puisque fɛn kura tɛ a ye mun yira n'a ka kɔrɔ n'a continue k'o kelen yira a ka ca ala fɛ a bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan pour qu'on puisse aller à l'essentiel donc o kɛnɛ t'i t'anw na donc an sigilen don ka a lagɛ o la a ka se k'o baara waleya pour que an kun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na jamanadenw ka ɲɔgɔn lagɛ en chien de faïence k'o dabila pour que an ka se ka aller à l'essentiel et l'essentiel pour nous c'est toujours aller aux élections pour que ka se k'an bɔ pouvoir d'exception kɔnɔ parce que pouvoir d'exception a kɔlɔlɔ ka ca premier ministre ta ka prérogative kɔnɔ o bɛɛ ye pouvoir d'exception ka baara ye parce que ni fanga nana nacogo la ka élection kɛ ka assemblée sigi ka élection kɛ ka collectivité sigi ka élection kɛ ka bɛɛ bila i ka fɛn kɔnɔna la pouvoir tilacogo dɔnnen don et le premier ministre normalement répond de l'assemblée parce que a bɛ taa ka déclaration de politique min kɛ constitution kura kɔnɔ est-ce que o ma bɔ a la parce que maintenant constitution kura ko le président est garant de l'action gouvernementale ale de bɛ ɲininka premier ministre tɛ ɲininka. bon o y'an sigi ni a kɔrɔlen ko la c'est pas maintenant il a le choix de mettre son premier ministre et maintenant il est le garant de l'action gouvernementale. Maintenant l'inconvénient de ça c'est que ni président sigira sisan assemblée s'il n'a pas la majorité au sein de l'Assemblée nationale ça pose problème encore ça pose un véritable problème il sera obligé maintenant qu'assemblée ci ka se ka baara kɛ ka ɲɛ parce que assemblée kan ka fɛn fɛn voter ale ka laɲini kɔnɔna la o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ c'est pourquoi en général on lit la primature bɛ lié assemblée la c'est-à-dire qu'il y a la majorité tient la primature pour que a bɛ na ni politique mun ye wara kana se ka da ɲɛ assemblée kɔnɔna la bon en général a bɛ yɔrɔ mun na ça marche bien mais ni innovation de je sais pas innovation comme anw da ma don constitution yɛlɛma la an m'an ka vie di a si la mais je suis sûr que ça va être très très difficile dans l'application si le président n'a pas forcément la majorité au sein de l'Assemblée. Si le président n'a pas forcément la majorité, Ahmed Niwati n'a pas comment maintenant est-ce que Amsika faut mise d'état de nommer là puisque a eu ban exercer qu'à thème maintenant est-ce que Amsika faut aller n'aller avec la question sababu bi ko gɛlɛya caman minnu bɛ yen ko o bɛna se ka wuli ka bɔ jamana in kɔnɔ puisque an bɛ se k'a fɔ a y'a kɛ ka tɛmɛ an y'a fɔ kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔnna bonya kɛ waati min Sogɛl kun man kɛnɛ hali bi a bolo b'a la parce que i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min Sogɛl ka prérogative caman fana kun minɛnen don ka di ale de ma ale de kun b'a baara kɛ est-ce que ale nalen bi o bɛna kɛ sababu ye faranga ɲɔgɔn min bɛ yen parce que an k'a fɔ tuguni un premier ministre n'est pas fait pour plaire à tout le monde mais un premier ministre est fait pour exécuter ka président ka laɲini n'a ka yeta k'o bila sen kan est-ce que an bɛ se k'a fɔ bibi in na n'a ma ɲɛ a y'a ɲini a y'a sɔrɔ bi est-ce que o bɛna kɛ sababu ye faranga min bɛ ka ɲini o bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ basigi ni fɛnw. bien n bɛ fɛn dɔ la tilen tuguni n ka kuma kɔnɔ ko élection c'est le résultat d'une démocratie n m'a fɔ ko a ka bɔ yen ne da ma se o ma ka élection ça concerne un petit groupe d'hommes par rapport à la population à tout le peuple démocratie de peuple fin an bɛ baara kɛ k'o de labɛn fɔlɔ heureusement aw ye démocratie tɔgɔ fɔ bamanankan na ce qui prouve que sani tubabuw kana yan nɔ an fana tun bɛ démocratie dɔn nɔ kosɛbɛ aw ko ko kalata effectivement a tun bɛ fɔ de kalata segu yɛrɛ kɔnɔ n b'a fɔ peut-être communicateur traditionnel dɔw bɛ s'a ma kuma bɛɛ kalata n'a ma bɛn dɔrɔn kalata n'a ma bɛn dɔrɔn kalata empire du Masina la kalata tun bɛ yen c'est que pour que nous avons un système démocratique on hakili tɛ mun kɔ i ye mun fɔ mun ye Abdoulaye Mayiga ka nali avantage ye avec climat politique décrispé parce que on était dans une crispation avec Sogɛl à l'intérieur du M5 ça n'allait pas avec les groupements politiques Mounté fanga yɛrɛ la ça ne va pas minnu bɛ fanga la a tɛ kuma ta tuma si ni flèche dɔ ma fili yɔrɔ dɔ la a bɛ fili yɔrɔ dɔ la Abdoulaye an ye min don a la a sera ka o surmonter il s'est mis au-dessus des petites considérations des flèches des critiques par-ci des critiques par-là a ma sɔn a ma ani
un dialogue avec les partis politiques. Partis politiques, dans une démocratie, on fait un nom à Damate maintenant. On peut signaler Corolé, on peut syndicat, on peut signaler. Jusqu'à aller pour demander que syndicat kanake parti politique koi ka afra faut que c'est ça en décembre. Notre pays avec 5 partis se comporterait mieux. Dans ce cas, faut que parti commandé, mais à quel parti non? Il sait qu'il bloque si faut il a bibina balikono. Qu'on est parti de la réalisation sociale de ni parti de la réalisation économique de mais ni nana aukairo ina non assez écono. Il sait que chama fait bâtiment chama de iranier karsata ni karsata. Voilà pourquoi anya critiquer faut qu'à double partout là. Ça, n'a fera 200 ans quand ça n'a pas fouillé. Kabo ça n'a qu'à 90 là, au fouillé. Kabo 90 là, quand 20 là, au fouillé. C'est trop. 5 même. C'est trop. Nous voulons une reconstruction politique. Nous pensons que en empire nous voyons qu'à faire y est trop là. Au bas de concerné. N'a qu'à être mais que quand kata. Ibeta. Ni manga kata itita. On boit de nos faits. Donc, à Blaye Mali, avec le climat politique décrispé. Maintenant, il y a des difficultés liées, cette fois-ci, du Lucas et Galéas Gilé Anka. Nico, par exemple, certains de vie Mumba Anka. Moi daka gale malo daka gale fembe daka gale kafoko binishinje obana uteketnyai mudu la binani fere doy o fere klen tramara nsen pour créer des problèmes en cas de bora djugu fait ni djugu en cas fotino en cas malo bora en cas kanka baloni folo fere les frontières où donc il y a des difficultés, c'est vrai. Mais au Théban business on va faire les questions ça non. Et je suis sûr que Abdoulaye le fera. Moi on peut pas non, on va esprit de responsabilité donc Abdara on a béa dans le monde. Samiem benaba ni récolte kera ou ya la bossa roni saruna sini tukoni. Politicien kachala. Tout ça pour que quelqu'un se fasse. Donc, on est en ça, il fait. Hal donc, on faut que on va critiquer, non, syndicalistes. Quand on doit permettre, voilà, maintenant, Galéa bien, non, autrement, en cas, nous en cas, nous en tout cas, on est qui dans le sera. En cas de Jamala, c'est qu'un nord. Non, d'accord. Donc, Ablo, nous comptons sur lui. Ok, d'accord, nous comptons sur lui. Un autre défi, puisque Ameka Fort, Bibina, politique, Mata, Anikele, on fait un Bola, bon, Namanya, quoi, na si Kakmani politique, moi, voilà, ça, politique, Bonankun, Kaseko, au calme Bibina, Anya, au Mao, Bola, voilà, ça, Kaseka, conférence, Kaka, Iraka Fort, au cas Mamou, Mena, politique, Bonakunka, Hakinaka, au cas Ferke, au Kaseka Bla. Est-ce qu'il y a un aller peut-être primature là, faire bien assez qu'à pour que Mata, Anikel Mena, ou le Seka Bla, pour que Bekasika non sort, pour que il y a peut-être 2025 déjà budget kono élection ko kuma ba kono ka bon motabi ki mil ka po il y a 2025 kono comme la ta kala tala est-ce que bibina ne mata ani kele min be no ma bla est-ce que ameza ka po abla mega naleng asa tra pa ka ko ka na nali kala asula na mata mai parce que mo nous fana de bi mata kele min na bi parti signataire nous fana bi ka wuliga joke bi bon je pense que yo mi faut ça c'est vrai.
c'est vrai à photo c'est vrai on compte sur lui pour que la décrispation politique bon ay mu yara na obo oba yara ka fo ati deso la mais décrispation politique compliqué romina o ya photo les 11 détenus politiques parce que parti politique ya la ni ka fo ku bla dans le cadre de la réconciliation dans le cadre d'un nouveau départ couple pour que le climat apaisé bon anya ye ka fo et premier ministre Koro peut-être que alema au cas odo bala alema c'est ko ka priorité ka se ka climat apaisé mais aga chala fin ambe abla mais ga don tukumna ay mu yana ga teme ngati la koni abe wuli ka joke assez fin pour que ka se ka olu bla pour que ka climat re se ga chwa ko la pour nga se ka si ka jamana ko fo donc je pense que c'est une bonne chose dans ce sens aussi parce que nous marquons parce que classe politique la majorité de la classe politique est unanime nous le je pense que le débat politique il faut tirer derrière les cassola donc on compte sur lui pour que kaseko au goulot pour ganga bon qu'on a la jamana jokofo ok kaseka jamana jokofo et ni watina anyabala able maigandali est-ce que am sera pour absata ofdoy pour que mata ani kele munu menene le politique bunako ka faire ka se ka pour que Lucas se ka bla parce que na manye décret mi yere tara o décret bu la gouvernement fait mais ali bi olu be bolo la wala sa ben baraka se ka noya ale bolo est-ce que bien am se ka fo ni bina ke aka bara pour que vraiment o be ka se ka no so ka se ka kuma parce que mo munu fana menene mo munu do li be wasni jete na be jamana maraka teme mo babu la munu jamana maraka teme munu ka prevu ke est-ce que am se ka fo aka na limbe na ke sababu yepi matan kele nu Lucas se ka bla. Merci bien. Mon fils Diallo vient de dire quelque chose en témoin fait. Il ne faut pas prendre le peuple en otage. Ou mabla donc par animation politique teke. Oui, Kadjamana est en otage par les partis politiques. Nous disons une chose. Jamana en cas constitution talée à haut de fort, en pécule. On est en égalité toute. Mais emera komuna wale muna nime aken kakan kamna kera mo foso kakan kamna. Nous avons l'habitude de dire même avec ceux qui ont pris les armes contre le pays anu kakuma ni kanka réinsérer comment il faut ou que ma famille qui sont blancs anu nous c'est kasigi am c'est ka jeka kuma ka jeka barake fenkele ne nanga ke mu mo faki ou le manga blati wa fo to bu ba fo ma impunité tout dépend pour les 11 là tout dépend de ce qu'on leur reproche que nous ne connaissons pas. Voilà pourquoi nous nous réservons. Nanto don, justice ma fo yendeke ou yendeke, nanyo don tumani na abseka glanto ma be glanté. Mais nanto don, parce que pour parti politique ou de don, parce que pour parti politique ou faut ka animation que ou kam non au français ka bien. Nous djouman ko kan ka tomnali. D'accord. Faut ka juger tout même. Nous na djouman que ça, faut ka sema vraiment la décrispation on en a besoin. Il faut qu'on câble. OK. Voilà. D'accord. Il faut que la mine kuma ke ya ka politique na ngabo. Wati sira anga travail à fort pour ou kasola peut-être comme il a atado mais moi faut qu'il y ait rassemblement qui est en période où c'était interdit qu'il y ait rassemblement là mais il faut c'est 2 poids 2 mesures parce que premier ministre il y a que rencontre donc quelques jours avant eux au lieu où taquer au lumière là donc premier ministre n'a pas moi que à la télé là imaginer réseau quand faut m'avoir là donc c'est pour te dire que c'est pour vous dire que 2 poids 2 mesures de donc mais d'abord ça doit commencer ça puisque on t'a doya donc maintenant il faut que jamana ta otage là je pense que bon parti politique madame le parti politique là il faut il y a un thème là quand le banquier là a été arrêté il a fait barrage immédiatement et le banquier là c'est qui pour lui dans le thème $30 mais on sait que jamana ta otage là pratiquement parce que moi quand balla quoi solo que banque là donc c'est pour dire que
o ko ninnu ti daminɛ parti politique la parce que n'i y'a ye an b'o kɛ mɔgɔ dɔ kama fɛnɛ i b'a sɔrɔ an sɔnni sigilen don k'a fɔ ko u minɛna k'u minɛ kun man ka minɛ quoi sinon parti politique la ni mɔgɔ minɛna a minɛna fɛn na qui est avéré je pense que mɔgɔ si tɛ se ka bɔ k'i b'a fɔ k'i bɛ wuli ka t'olu défend kuma bɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka jamana yɛrɛ fɛn dɔ kɔn a la quoi je pense que c'est aussi clair que ça maintenant kuma kuncɛ n b'aw fo n bɛ jeliba fo encore une fois k'a fɔ jamana foyi t'an bolo ni Mali tɛ ne ka président Ousseini Amion Guindo se porte bien actuellement a b'o de fɔ c'est-à-dire anw ka laɲini depuis an ka parti créé la 2008 an bɛ segin o kan o ye a slogan yɛrɛ comptons d'abord sur nos propres forces donc o bɛ fɛn bɛɛ fɔ quoi o kɔrɔ k'an kana jigin da mɔgɔ si kan ni an yɛrɛ tɛ bon o ko ninnu ma dɔn fo transition nalen sisan an y'a ye k'a fɔ besoin de souveraineté kama fɛn caman fɔra mais an ka parti kɔnɔ ɲuman bɛ yen parti ɲumanw bɛ yen an ka parti kɔnɔ mɔgɔ ɲumanw bɛ yen an k'a lajɛ an bɛ ko kɛ an ka taa mɔgɔ ɲuman ɲini na an bɛ ko kɛ an ka taa parti ɲuman ɲini na parti mun mɔgɔ bɛ Mali dɔn parti mun mɔgɔ bɛ jamana in dɔn mun bɛ jamana in dɔn de en profondeur an ka t'olu nɔfɛ an ka jamana kalifalu la parce que n'an y'an ta kɛ k'a fɔ beau discours bɛ mɔgɔ minnu da ka se ka ani wari bɛ mɔgɔ minnu kun ka jamana kalifa olu ma a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ yen an y'a dɔn ka tɛmɛ an bɛna don o kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba ye a tatamili ka démission fɔ n b'a fɔ a ye k'a fɔ ne yɛrɛ ka président Ousseini Amion Guindo a fɛnɛ tun bɛ ministre de l'éducation la contradiction nana la a balila ka baara la a ye walan sɛmɛ o ma dogo mɔgɔ si la à l'époque ministère de l'éducation c'était pratiquement Mali ministère belebele don en termes de budget a ye fanga a bɔra IBK o kɛra IBK kelen na a ye fanga sɛmɛ n b'a ye an ka cɛkɔrɔba ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ anw ka parti an tun bɛ gouvernement la IBK kɛrɛfɛ mais a m'an ka président bali tile kelen k'a fɔ k'a b'a hakilinata fɔ IBK ye conseil des ministres kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ Choguel yɛrɛ bɛ se k'o seereya parce que Choguel yɛrɛ tun b'a fɔ kuma bɛɛ ko ko n dɔgɔ ja ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ faama ye a ko ni jamana jɔ de don fɛn fɛn kan ka fɔ pour que jamana ka jɔ o bɛ se ka fɔ faama ye ale ko tɛ faama ko tɛ mais jamana jɔ de don donc an y'o o wale caman kɛ mais o wale ninnu an y'o fɛn fɛn kɛ a si ma dɔn parce que le linge sale en famille se lave en famille o ma dɔn quoi parce que e bɛ ti i kɔnɔnata fɔ i bɛ taa fɔ k'a fɔ e b'a fɔ min ye n'a ma ta en compte e bɛ fɛnɛ ma walan bila e ka baara bɛ kɛ fu ye c'est pourquoi an bɛ Choguel faamu k'a fɔ a b'a fɛ k'o ka yɛlɛma a mɛnna a bɛ k'a fɔ n tɛ ka jate fo k'a kɛ a nana obligé k'a bɔ k'a fɔ place publique kan parce que e bɛ k'a fɔ min ye ko les sales c'est là ma famille n'o m'a ye o ye cogo la e obligé don ka peuple ta témoin ka mɔgɔw ta témoin par rapport à la gestion du pays parce que tôt ou tard là ça va péter n'a pétera bɛɛ b'i kunkolo de ɲini donc n b'o fɔ bi a ka kan bi jamana bɛ lahala min kɔnɔna la an ka bɔ mɔgɔko kɔnɔna la an ka tugu jamana ko kɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'an sigira k'a fɔ ka bɛn a la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ an bɛ Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ donc cɛkɔrɔbaw aw jɔdaba bɛ yen parce que i ye histoire caman fɔ sisan ni denmisɛnninw t'a dɔn a ka kan mɔgɔ n'i bɛ taa yɔrɔ la i bɔra yɔrɔ min na i k'o dɔn i bɛ yɔrɔ min na i k'o dɔn a ka ca Ala fɛ n'i y'o dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na fili caman bɛ yen i t'o sɔrɔ bon Mali mɔgɔw pressera ka taa ka sɔrɔ mun kɔfilɛ an jigi b'aw kan pour que an ka se k'an kɔfilɛ ka kunun dɔn pour que ka se ka bi latɛmɛ ka se ka sini ɲɛ o ka n bɛ n fa fo a Sidibe n b'a fo kosɛbɛ n b'a fo. ok fila Sidibe ni Jalo ayiwa a bɛɛ ye fila ye bi n y'a f'i ye bi n bɛ fila fɔ cɛla n bɛ fila de tora Sidibe ni Jalo ayiwa a bɛ donc ka bɔ kuma na kun tɛ kuma sabula waati min sumana ka d'a ma o sera ka ban an yɛrɛ yɛrɛ tun ka mɛn an bɛ yɛrɛ fo nin na dɔn kuma kun tɛ kuma ni dɔ b'i bolo kuma dɔ b'i bolo ka fɔ ani ka kuma kun tɛ kuma kɛ. n bɛ Jalo ka yɔrɔ dɔ fana latilen tuguni. bi ta kɔni Jalo i bɛ latilen fan bɛɛ n y'a f'i ye o. Ousseini Amion Guindo bɛ ministère la tuma min n tun bɛ conciliation caman an ye réunion caman kɛ ministère de l'éducation na wulada dɔ fɛ a y'an sauvé en faisant signer dardar un décret n bɔr'o bɛɛ kalama mais n ma bɔ mun kalama o y'a ka démission ko ye n m'a fɔ nkalon don dɛ mais n ma ba kalama ne tun b'a cité deuxième fɛn ye mun ye ni
a man ɲa an ko Mali de an bɛɛ da bɛnnen bɛ o ma an ka kan ka hakili jagabɔ kosɛbɛ pour que ka jamana in lafiya dɔɔnin vraiment parti politique n'i y'a man di jamana denw ye bi parce que u jɔ jɔyɔrɔ n'i y'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ an t'a fɔ ka hali politique de mɛn anw ka plateforme politique min b'a la mɔgɔw ko ko aw tuma aw ni parti bɛɛ kelen kɛ parce que u t'a fɔ ka politique min tulo la parce que a kɛcogo de ma bɛn n'an bɛ fɛn o fɛn k'an k'an ka démocratie dilan k'a dilan cogo la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ye mun kɔnɔ n'o tɛ kalata tun bɛ yen mɔgɔ ma deli ka ban a ma farafinna munna bi nɔ mɔgɔw bɛ ban ni politiciens ma parce que a yugu cayara de n'a kɛko juguya a kɛcogo ma ɲa n'an sera k'o dilan jamana bɛ bɔ nɔgɔ la kɛlɛ kelen bɛ yen nɔ ne ka génération mɔgɔw dɔw bɛ politique la sa u bɛ fanga ɲini na n y'a fɔ denmisɛnninw ye kunun aw y'a fɔ aw tɛ aw sen t'o la u tɛ dɔn an ka kan k'o bɛɛ mafilɛ démocratie in kɔnɔ hali kɔrɔlen n'i si sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔw bɛ taa i consulter i ka so kɔnɔ de mais u tɛ fanga ta k'a d'i ma ni mɔgɔw m'o dɔn yɛrɛ ma aw denmisɛnw ne b'a ɲini aw fɛ aw ka jago y'u kun ne b'a ɲini aw fɛ aw ɲɔgɔn minnu b'a kɔnɔ n'an kɛra ministre ye kɔrɔlen ka kɛ directeur national ye kɔrɔlen ka tiɲɛni kɛ a y'aw ban aw y'aw ka parti yɛrɛ dilan aw k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw bɛ donna parti caman kɔnɔ aw man kan ka sɔrɔ yen parce que u b'u servir aw la de n'aw sera k'o faamuya peut-être yɛlɛma bɛ don ko la denmisɛn dɔ de bɛ ɲɛfɛ bi a y'a fɔ aw ye ni n'ale échouera a bɛ komi aw de échouera aw denmisɛnw de échouera n'a dun sera ka baara ɲuman kɛ a bɛ komi aw denmisɛnw de ye o baara kɛ aw denmisɛn dama aw y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o ka ban ten sa aw de bɛ se ka Mali redresser k'a kɛ ka Mali kɔrɔw ye mun ye farafinna tile bi bɛɛ mara aw bɛ se halisa a nafolo b'an bolo a cɛw b'an bolo aw bɛ se a dɔnniya b'aw la an bɛ Ala de deli o de y'a to an ko k'an bɛ prière collective kɛ n'o ye an ko Mali ka Ala deli a ka yafa ma n'an ye juguman de kɛ ka Ala deli a k'an ka jamana dɛmɛ ka Ala deli an tun bɛ cogo min kunun an ka se ka kɛ ten nɔ halisa aw de bɛ se k'o kɛ anw tɛ se tuguni ni minnu b'aw tura k'u b'a fanga ɲini a y'a fɔ aw y'aw fɔlɔ fiɲɛ a y'u gɛn a y'an bɛɛ gɛn a ka ɲi an sɔnna maakɔrɔbaw ka ɲi denmisɛnnin kɔrɔ parce que an b'a fɔ c'est vrai ko âge mais n'i ye jateminɛ États-Unis n'i y'olu ka présidents jateminɛ i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye maakɔrɔbaw de ye minnu bɛ yen c'est à dire sifinnaka dɔrɔn tɛ jamana mara ye parce que expérience b'a la hakilina b'a la c'est vrai on a eu l'expérience ka denmisɛnnin caman ta ka bila jamana in fana kɔnɔ an y'a ye a labanna cogo min donc an b'a fɔ Ala ka an ɲuman bɔ nin na gɛlɛya min de don Ala ka ɲuman bɔ Ala ka jamana in bɔ i y'a fɔ cogo min mɔgɔ caman bɛ kuma nationalité fila tɛ anw si bolo n'a filila a bɛ fili anw kan yan a fila bɛ bɛn minnu bolo la olu n'u ka denbaya ta ka taa ka anw to yan donc an bɛ dugawu kɛ an bɛ min na an ka se ka bɔ a kɔnɔ min y'an sɛgɛn o de ye nin ye parce que maliyɛn mɛnna an bɛ ɲɔgɔn sen minɛ an k'o dabila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ baara ka kɛ tuguni b'a fɔ baara dɔrɔn de bɛ se ka an bɔ a nɛni n'a burujali nafa foyi de t'a la jamanadenw ka baara kɛ bibi in na mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ ce sont des cadres valables minnu bɛ se ka baara kɛ minnu yɛrɛ ye baara kɛ bɛɛ bɛ de fiyewu n ko i ye politicien fɛn fɛn ye ko min bɛ yen n'i y'a ye min bɛ activité la bi i bɛna sɔrɔ a jɛlen don dɛ sinon minnu y'a ta ni min ma boli i b'a sɔrɔ n ka cɛw kɛ bɛ k'i yɛrɛ kuru donc bi fɛɛrɛ ka kɛ k'a lajɛ administration kɔnɔ minnu sera ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ olu ka taa ka se k'a bila et puis tuguni ni mɔgɔw bɛ ta an ka kɛ la personne à la place qu'il faut minnu bɛ se ka baara kɛ surtout bi gouvernement on a besoin
d'un gouvernement de mission mɔgɔ ka ta ka bila fɛn na minnu bɛ se ka résultat di an ka na kɛ dɔrɔn nin ye kɛrɛfɛ mɔgɔ ye ne nin ka surun n b'a ta ka bila an ka mɔgɔ ta minnu b'a a ko ɲɛdɔn minnu bɛ se ka résultat di ko jamanadenw bɛ se ka a santi an ko olu ta ka bila ko in na donc an b'a fɔ min ye Amedi sɔnna ka na an jaabi wele ka na o diyara ye Lamine Jalo an b'ale fana fo sabula Sangare ni bon Sidibe ni Sangare ni Bari ninnu a bɛɛ ye fila mais bɛ min ka gɛlɛ yɛrɛ tɛ filaw bolo tuguni bilen sinon komi ni sama minnu na i t'i jija minɛnmugu min na donc an b'i fo k'i walijuba dɔn k'an bɛ se ka ɲɔ gindo fɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ juba an b'a fɔ o nin waati in na donc ka yira la k'a fɔ a tulo garisɛgɛ de kɛra nin maa min bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la nin waati in na min ye Isu Sangare ye Lamine Kulibali cɛkana chef Augustin ECBU ale autorité morale ye min ye fiɲɛso sira fɛ Aboubacar Traoré grand B Katikaw ka den mani ani Lamine Bugani aw kunkolo ninnu a y'a farati dɛ dɔɔni kana na atelier a ka mɔgɔ t'a ɲɛdɔn an b'o fɔ nin waati in na baara bɛɛ taara ka kalifa mɔgɔ min ye Atel Alidu Mayiga ye kɔrɔbɔrɔkɛ kama an b'a fɔ ni Ala m'an ka jɔ a juru jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a juma wɛrɛ walasa ka kuma jamana kunkan yanni cɛ an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'a bɛɛ ma